mɔgɔ 18 minnu ɲangilen don ni kiritigɛ in na mɔgɔ 4 dɔrɔn de b'a la minnu bɛ kaso la Abidjan dugu kɔnɔ. O mɔgɔ 4 ninnu de yera ni kiritigɛ in kɛnɛ kan. Jamana ka kiriso min sigilen don karo gɛlɛya ni ninjuguya walew olu kiritigɛli kama. Ni a bɛ wele nanzarakan na ko tribunal criminel. K'a mɔgɔ fanba tɔw bɛɛ lajɛlen bolilen don ka don Mali jamana kɔnɔ. Nin kɛra AFP ka kunnafoni sɛnsɛnnaya dɔ ka laseli ye. Ni mɔgɔ 4 ninnu n'o ye Antao Ag Mohamed Sise, Siri Mohamed Kunta, Mohamed Sise ani Hassan Bari. Ni karo gɛlɛya dangariliba min kɛra Bassam dugu kɔnɔ lakodɔnna jadijɛkulu Al-Qaida maaw fɛ min siranɲɛ barika bonyana kosɛbɛ n'a kɛra san 2016. O min kɛra ni jadijɛkuluma ninnu n'a bɛ wele ko Djihadistes dans le Grand Sahara u ka dangariliba ye farafinna kɔkɔjida kɛrɛfɛ jamanaw kan n'a bɛ wele ko Golfe de Guinée. Marsi kalo tile 17 san 2026 ninjuguya wale kɛbaga mɔgɔ 3 tun taara Grand Bassam n'a ni Abidjan dugu man jan kɔkɔjida la yɔrɔ min kanunin don ani k'a lakodɔn kosɛbɛ jamana wɛrɛ maaw fɛ n'a lamininen don ni dunanjigiyɔrɔbaw ani dumunikɛyɔrɔ caman ye. U ye mugujugu cili daminɛ ni marifa jugu ye n'a bɛ wele ko Kalashnikov ka ɲɛsin clients caman de ma yanni tigɛ ka kɛ u la Côte d'Ivoire jamana finitigiw fɛ. Mohamed Sise ale min bɛ maa ɲangilenw fɛ lajɛyara ka bɔ ni kiritigɛ jalakilikanw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ u ka kiritigɛso fɛ. A ka seereyaw la a y'a yira ko nin dangarili kɛra don min na k'o y'a sɔrɔ ale bɛ a yɛrɛ ka so nka k'a kɔni sɔnnen don a ma k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnyaw donna ani kuntada la ni ɲɔgɔn cɛ. O min jatilen don i n'a fɔ nin dangarili wale in kɛbaga ɲɛmɔgɔba dɔ n tun y'a ka mobili bolila de ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko a sen bɛ walejuguw la a y'a lase cogo min na. Ni maa kofɔlen ye Mali jamanaden ye min sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan kabiri san 1987 waati ni kiritigɛ in don fɔlɔ kiri min kɛli bɛna kunɲɔgɔn 3 ta kun cɛra a ka laseliw kɔfɛ n'a lakodɔnna kosɛbɛ Al-Qaida jihadijɛkulumaw ani AQMI ni o bɛ wele ko Maghreb Islamique o jihadijɛkulumaw fɛ. Nin dangarili min kɛra Bassam kɔnɔna la kɛra sababu ye ka duguden mɔgɔ 19 ni bɔnɛ Faransi jamanaden mɔgɔ 4 bɛ o la. A senfɛ Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 3 o de fagara. Kiritigɛ labɛn baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ min wolola kiri yɛrɛ dayɛlɛli la kun cɛra ni mɔgɔ 18 olu ka ɲankili ye ni gɛlɛya wale kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ minnu bɛna u ka walejuguw jaabi n'o ye karo gɛlɛya fagali ani walejugukɛlaw fo ka taa se maramafɛn tigiya ma sira jugu kan kɛlɛkɛ mugu forontaw ani fɛrɛ kɔrɔ juguyaw. Richard Adu ni ale ye Côte d'Ivoire jamana kiritigɛsoba ɲɛmɔgɔ ye ka fɔla ka fara Odo Rumelo kan ale min ye soronadonikɛla ye ka taa Faransi jamanadenw mɔgɔ 4 minnu fatura nin dangarili wale in senfɛ y'a jigiya k'a fɔ ko maa minnu bolo ka surun k'olu de bɛ ka ɲanki ka sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ fɛn min b'u ɲɛ ni kiritigɛ in kɔnɔ.